Vocal suivant. Alhamdulillah, suma alhamdulillah lazi ala kulli hali. Alors, a baara bɛ kɛ cogo jumɛn? Maa min bɛ fɛ ka nin baara kɛ, fɔlɔ ban i bɛna ya fataw sɛbɛn. I y'a faamuya ka bɛn alamisadonya ma. I bɛ ya fataw sɛbɛn siɲɛ 489. I bɛ suratul wakiyatu sɛbɛn siɲɛ kelen pewu damayira. Suratul wakiya siɲɛ kelen. I bɛ nasi nin fara ɲɔgɔn kan, i bɛ to k'a min, i bɛ to k'a ko. Wagati minnu na n'i bɛ wurudi kɛ, i bɛ nasi nin dɔɔni min k'a mun, ka sɔrɔ ka labɛn ka sigi wurudi nin kan. Wurudi nin a bɛ baara tile 14, a bɛ baara alamisadonya, a wurudi bɛ daminɛ alamisadon su. Donc k'a kɛ komi juma su quoi, alam salon wula fɛ ka dugujɛ kɛ juma ye. A fɔlɔ i bɛna mun de kɛ? I bɛ ya fata wurudi don fɔlɔ, tile 14 baara lo, mais san kɔnɔ a bɛ baara siɲɛ kelen dɔrɔn de. I bɛ ya fata wurudi fɔlɔ ban siɲɛ 489. I bɛ suratul wakiyatu wurudi siɲɛ kelen. I y'a mɛn? N'i ye suratul wakiyatu wurudi siɲɛ kelen, i bɛ sɔrɔ sisan i bɛ taa a laban ni duwawu ye siɲɛ 7. Mais wurudi wɛrɛ bɛ yen, n da bɛna se o yɔrɔ ma. Lon bɛɛ n'i tilara wurudi ninnu bɛɛ la, i bɛ min kɛ fɔlɔ. Donc samedi lon, i b'a fata wurudi siɲɛ 978, suratul wakiyatu siɲɛ 2. Dimanche lon, i b'a fata wurudi siɲɛ 1467, suratul wakiyatu siɲɛ 3. Dimanche don, i b'a fata wurudi 1956, i bɛ suratul wakiyatu wurudi siɲɛ 4. Ntɛnɛn don, i bɛ suratul, i bɛ fatiha, i bɛ ya fata wurudi siɲɛ 2445, i bɛ suratul wakiyatu wurudi siɲɛ 5. O dugusajɛ, i bɛ fata wurudi 2934, i bɛ suratul wakiyatu wurudi siɲɛ 6. O dugusajɛ, i bɛ fata wurudi 3423, i bɛ suratul wakiyatu wurudi siɲɛ 7. A bɛ monter ten fo ka taa se tile 14 ma. Voilà, a bɛ kɛ ten de. Tile 14 nin bɛ taa bɛn fataw ma. Fataw bɛ wurudi waa tan, 6846, suratul wakiyatu bɛ wurudi siɲɛ 14. Alhamdulillah. Maintenant, lon bɛɛ ni wurudi banna, n'i ye fataw ni wurudi nin kɛ ka ban, i ka ɲi ka ala tɔgɔ jumɛn le wurudi sisan, ka sɔrɔ sisan ka duwawu kalan. O ala tɔgɔ le ye nin ye, ya fataw ya wadudu, ya fataw ya wadudu, ya fataw ya wadudu. Lon o lon n'i ye fataw ni suratul wakiyatu wurudi ka ban, i bɛ ya fataw wadudu ni wurudi k'a datugu. Suratul wakiyatu wurudi kalanni kɔfɛ, i bɛ ya fataw wurudi, ya fataw ya wadudu, i b'o wurudi siɲɛ 1956. A bɛ datugu n'ale le ye, i bɛ sɔrɔ ka duwawu kalan sisan siɲɛ 7. Komi an ɲɛ b'a duwawu la cogo min na, alhamdulilayi. Bon, a ɲɛ ka misɛn. A wagati la ne tun bɛ sɛbɛnni kɛ misɛnman misɛnman, mais bi bi in na ɲɛdenw yɛrɛ misɛnyana kosɛbɛ. Duwawu nin ye nin ye, a daminɛman filɛ nin ye: Allahumma inni as'aluka ya ahad ya wahid ya huwa ya jawadu ya basid ya karim ya wahab ya zaltaulu ya muhd ya mu'di ya gani ya fatahu ya razak ya alim ya hayyu ya qayyum ya rahman ya rahim ya badi'u samawati wal ardi ya zal jalal wal ikram ya hanan manan aftahni minka binafhati khairan فقد جاءكم الفتح إنا فتحنا فتحا مبينا ليغفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراط المستقيم وينصرك الله نصرا عزيزا نصر من الله وفتح قريب وبصير المؤمنين. اللهم يا غني يا حميد يا مقني يا مقطي يا رحيم يا ودود يا ذا الأرس المجيد يا فعل لما يريد أكفني بجلالك عن حرامك، أكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عن سواك وأحفظني بما حفظتني به الذكر وأنصرني بما نصرت به الرسل إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم عدد خلقه ورضاء نفسه وزينة الأرشه ومن داد كلمته. الحمد لله رب العالمين. دعاء نيني ني دعاء كلا غبان. Haya, baara jigira. Lon bɛɛ i bɛ to k'a kɛ ten fo tile 14 mana dafa tuma o tuma, baara jigira. Kana siga quoi, i ka ɲɛnamaya ɲɛna san kelen nin kɔnɔna na. San wɛrɛ n'i y'a baara tuguni, i y'a baara kalo min na, san wɛrɛ i b'a baara o wagati kelen na. I b'a lajɛ, i bɛ to nin na fo ele yɛrɛ bɛna b'a bɔ Ala ka dugukolo kan. I ka nɛɛma tɛ se ka dun ka ban tuguni. Alors, vocal suivant. A saraka, an bɛna an da se o saraka le ma. An m'a ya o ko di wa hazihi asrari min Allahi ta'ala almaqnunin wallahu man fahallu marratan wahidatan min jami'il umrihi ha bi iznillahi ta'ala kufaru bi iznillahi ta'ala. Ti fantanya kuma mɛn i ka ɲɛnama si caman yɛrɛ kɔnɔ don, san kelen tɛ. Ma a sadakat dikul abyad wa ghayratul abyad wa tanbulul abyadi adadul fata'u wa wada'a adadul fat'un. Donc i bɛna dondogbɛ ɲini ka fara kamigbɛ kan, ka fara woro gɛman den 498, ni 89, ani kolonkisɛ den 489. Adadul fatu